armée de l'air mɔgɔ minnu formé mais qui sont des aviateurs sɔrɔsiw u kun bɛ taa sɔgɔma u ka bureau la u bɛ journal kalan u bɛ tigɛ ɲimi u bɛ damu jouer u bɛ so bo u bɛ carte jouer ni wula sera u bɛ taa so an ye min k'o la a bɛ san 20 bɔ ni kalo sɔrɔ u bɛ t'u sara ta ɔ n'an taara Faidherbe tile avion dɔ ɲini ka na min bɛ pan sanfɛ yala o ma bɔ chômage la wa o bɛ bɔ a la han o bɛ bɔ a la ɔ avion minnu n'a fɔra ko kɔrɔkɔrɔlenbaw don yala n'u panna sanfɛ u tɛ kisɛ ci wa o bɛ se ka kisɛ kɔni ci ɔ i n'a dɔn k'a fɔ ko yen hali n'i y'a lagosi i yɛrɛ kumakan o bɛ lagosi parce que a ye dɔ fara armée ka se kan jango avion minnu ni an y'u réceptionné kunun n'anw yɛrɛ taara an bolo da kukala kan a bɛɛ ye kuraw de ye walahi avion kɔrɔw tɛ wa a bɛɛ commandera Russie fɛ dɔw bɛ k'a fɔ ko Tchécoslovaquie o t'a la dɛ non ça c'est une erreur i b'a dɔn o ye Google recherchekɛla ninnu de ye n'i ye avion fɔ ko L39 u bɛ taa don Google kan ka recherche kɛ ou bien YouTube kan ka recherche kɛ Google bɛ min f'i ye nka ale bɛ Tchécoslovaquie de f'i ye ko avion ninnu bɛ dilan yen de mais Tchécoslovaquie jamana jumɛn de don Tchécoslovaquie bɔra min l'Union des républiques sociales et soviétiques URSS de tɛ yan URSS cilen ni Tchécoslovaquie ninnu ma bɔ a la ani Slovénie ninnu ni Biélorussie ninnu ni jamanaw de ma bɔ a la wa Ukraine ma bɔ o la wa hein oh donc ça veut dire que la technologie est russe avion nous est russe ou quoi avion de o bɛ wagati min fɛnɛ fɔ ko 1960 ou bien 1968 o wagati avion min tun bɛ Russie bolo o ye ni kɔrɔkɔrɔlenba de a bɛ fɔ o ma L59 ani L139 ɔ o kibaruya ni min b'a fɛ k'o kɔrɔbɔ comme olu bɛ ka Google lajɛ anw ye journaliste min ye an tɛ Google filɛ quoi anw bɛ taa kunnafoni siraw fɛnɛ na minnu y'an baarakɛɲɔgɔnw ye n'olu bɛ kɔlɔsiw kɛ site dɔ bɛ u b'a fɔ min ma Avia News Avia News comme avion quoi Avia News i bɛ taper i b'a fɔ ko L39 k'u ka caractéristique f'i ye yen i bɛna dɔn min tɛ ne yɛrɛ ka kuma ye parce que a bɛ se ka kɛ ne bɛ kuma labɛn yen i bɛna ye avion ko dɔnbagaw n'a kunnafoni dibaw olu de bɛ kuma i ye L39 min ni Mali y'a sɔrɔ olu de bɛ kuma i ye o kan parce que u ko 2015 Russie nana a ka technologie min n'a bɛ yen n'o ye L59 ani L139 ye u nana o de moderniser 2015 ka sɔrɔ ka L39 kuraw bɔ minnu qui sont différents Tchécoslovaquie bɛ min kɛ parce que Tchécoslovaquie ta ye modèle kɔrɔw de donc Russie nan'o kɛ en 2015 ɔ a kunnafoni bɛ Avia News site kan u ka taa lajɛ yen n b'a référence f'u ɲɛna fɔlɔ fɛnɛ quoi donc ni L39 minnu b'an bolo a bɛ fɔ ne ma L39 NG NG kɔrɔ ye New Generation nouvelle génération o dun bɛ kɔrɔlen ko la donc avion ninnu dilanni daminɛna 2015 maintenant jamana minnu bɛ yen ni e bɛ avion in fɛ comme a bɛ dilan ka adapté ka bɛn i ma misali ni chaise in filɛ nin ye ne taara nin dilanbaga fɛ yen n y'a sɔrɔ a b'a a dɔgɔmaninw dilan ne k'a ma n ko non n ko a ka di ne ye i ka dɔ dilan n bɛ fɛrɛ min na et puis i k'a kɔ jan kosɛbɛ pour que ni ye n da k'an kɔ jan n bɛ lafiya joona quoi donc a b'a dilan k'a adapté k'a bɛn ne ma i y'a faamuya bon ninnu de ka di ne ye parce que ninnu bɛ ne lafiya mais i b'a sɔrɔ chaise min jɔlama don ou bien tubabulama don o ka di dɔ ye parce que o de b'ale lafiya donc c'est une question de choix donc Mali a ka option choisi k'a ka choix choisi il y a 6 mois an ye avion ninnu commandé a bɛ 6 mois bɔ Russie tun bɛ k'u dilan donc u dilanni tun ma ban u dilanni bannen u sɔrɔla ka na n'u ye donc L39 in ale den 6 de nana cargo kɔnɔ mais 4 de jirala mɔgɔw la kunungo an ye 4 de bon den 6 de nana cargo kɔnɔ o de avion de châssis ye min u b'a fɔ a ma ko supersonique
ɔ turbo réacteur de b'ale la ça veut dire que i b'a mankan mɛn o b'a sɔrɔ a tɛmɛna ou bien a bɛ tɛmɛ i t'a ye mɔgɔ kɔni tɛ se k'a fɔ ko n y'a avion tɛmɛtɔ ye ko finman don jɛman don nin couleur don i b'a fiyewu ni mankanni kɔni mɛn mais i tɛ se k'a ye quoi hali minnu tun bɛ kunun an ma se k'a photo ta an ma se k'a filmer f'a jiginnen kɔ mais tɔ ninnu hélicoptère ninnu i bɛ se k'olu filmer k'olu to sanfɛ mais ninnu wa u ka teli filmeli ma quoi i b'i ka fɛn filmeli appareil kɛ ta k'i b'a jɔ u la dɔrɔn o b'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ a tɛmɛna donc o y'o de ye u ka teli u ka vitesse d'action o ye 1100 km u ka vitesse bɛ se ka taa 900 km/h 900 à 1000 km/h kilomètre 1000 la u b'o de boli i y'a faamuya bon jamana minnu ye dɔ san la fo an k'o fɔ parce que n'i bɛ minɛn san minɛn min n'i bɛna kɛlɛ kɛ n'a ye i bɛ taa a ka histoire lajɛ jamana jumɛnw de la ka baara kɛ n'a ye n'a ɲɛna olu bolo a tiɲɛna jumɛnw bolo jamana jumɛn bɛ yen n'olu ye puissance militaire bɛ n'olu ye caman san la nin bɛɛ de bɛ jateminɛ avion sanko la maintenant an bɛ jamana minnu dɔn n'olu ye a san o ye Hongrie Honguraw fɛ yen olu y'a den 12 san a bɛ olu ka armée bolo olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ni a ye kosɛbɛ donc jamana wɛrɛw bɛ yen minnu fana ye dɔ san la i b'a fɔ Ukraine a bɛ Ukrainiens bolo i y'a faamuya a bɛ olu bolo olu bɛ ka baara kɛ ni a ye donc États-Unis yɛrɛ n'o ye Américains ye olu nana a technologie copier Tchécoslovaquie ka a essayer k'a ɲɔgɔnna dɔ dilan u y'olu y'a den 250 de dilan a ɲɛ kama a den 250 de bɛ États-Unis armée bolo an bala k'o lagosi anw bɛ k'o de lagosi fɛn min 250 bɛ États-Unis bolo u bɛ ka combat kɛ n'a ye anw ko les États-Unis c'est la première puissance militaire anw bɛ k'o lagosi donc kodɔnbaliya dɔrɔn don dɔw taara gara avion na ka woni fɛngɛni yɔrɔnin dɔw lajɛ k'o zoomer k'a fɔ ko y'a ye ko photo in cɛ ka ɲi fana fɛ ko mais ko ni garala la ko a ma ɲi ko avion ma ɲi ko kɔrɔlen don avion tɛ so ye ko n'i ye anduit k'a la k'i bɛ anduit k'a la k'a mamu avion ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ sigi ɲɔgɔn kunna de donc a bɛ kɛ cogoya min ni Mali yɛrɛ n'a ka di Mali ye k'a détacher a b'a détacher donc avion ninnu bɛ na pièce détachée de donc n'u nana pièce détachée i b'u monter ka taa n'a ka di ye fɛnɛ n'avion ninnu n'i bɛ t'u maintenance kɛ i bɛ taa n'u ye cogo di i b'a sama ka taa wa i b'a mun kɛ i t'a démonter ya i b'a démonter de k'a kɛ minɛ avion kɔnɔ wɛrɛ kɔnɔ tuguni ka t'u maintenance kɛ ka tila ka na monter tuguni n'a bɛ kɛ ten de maintenant n'a ye avion san avion min structurelen don k'a don ɲɔgɔn na i b'a fɔ jamana kuntigiw bɛ boli avion minnu kɔnɔ ou bien avion ordinaire minnu bɛ yen n'a banna n'a ye accident kɛ ou bien n'a ye choc kɛ a bɛ taa cogo di olu bɛ se ka détacher ya Mali ka avion min filɛ ni IBK y'a san n'an ko IBK ka avion a bɛ se ka détacher wa n'an ko k'an bɛ taa maintenance kɛ a tun bɛ Éthiopie maintenance la Kusani na est-ce que an bɛ se k'a kɛ pièce détachée ka taa wa n'i y'o lajɛ o nugucogo lajɛ a n'o sogolon cogo lajɛ kɛlɛkɛ avion tɛ se ka kɛ ten ale bɛ kɛ fɛn min n'i b'a bɛɛ démonter k'a kɛ carton kɔnɔ ka taa n'a ye ou bien k'a bɛɛ kɛ avion wɛrɛ kɔnɔ ka taa n'a ye caisse kɔnɔ ka taa n'a ye ale ka mago tɛ ɲɛ la ale ka mago tɛ ɲɛ la ale mago bɛ fɛn min na o ye résultat de ye fɛn min bɛna kisɛ ci mugusisi bi da la a bɛna bombe fili a bɛ boli san kɔrɔ a bɛ boli tile la a bɛ boli fiɲɛ kɔrɔ e bɛ taa mun esthétique ko la k'o nugu i b'a fɔ k'i ka salon kogo i y'a faamuya donc c'est pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ n'a ye mɔgɔ min ja taa États-Unis ou bien Faransi ka site kan ou bien mɔgɔ min yɛrɛ taara ka t'u ka musée la ka t'u ka avion lajɛ hali avion kura minnu b'u bolo n'u y'u ka technologie future ye i b'a lajɛ o bɛɛ bɛ tan de e ka taa YouTube kan bani i ka avion ninnu télécharger tout ce qui est avion de chasse a bɛɛ de bɛ tan cogoya la mais n'i y'u photo yɔrɔ jan na i t'a ye quoi mais ni garala de près a bɛɛ de bɛ tan cogoya la maintenant ni mɔgɔ dɔw y'u basé a kan k'u bɛn'o kɛ lagosi ye o b'u yɛrɛ de kan ni avion ninnu bɛ se ka résultat min di an ka jamana ma a ka bon dɛ a ka bon parce que minnu yɛrɛ bɛ avion ko dɔn n'o y'an ka aviateur kɔrɔw ye a n'an ka chef d'état-major de l'armée de l'air olu yɛrɛ ma batara tanuni da ni L39 ninnu kan L39 ninnu bombe min bɛ se ka d'u la bombe kilo 150 à 200 kg de bombe o de bɛ se ka monter o la ka wuli ka kɛlɛ kɛ roquette o b'u la n'o ye lancer roquette ye
o bɛ o la mitrailleur 23 mm n'aro 12,7 mm olu de kumabaw ye mais ni mitrailleur ye 23 mm de ye n'aro ka bon dɛ o 23 mm o kisɛ de bɛ bɔ a fɛ donc kisɛ cila minnu b'a a kɛrɛ filaw n'a fɛnw na ani bɔmu filila minnu b'a la olu bɛɛ bɛ yen qui sont très rapides ale bɛ tasuma de fili kan i bɛ tasuma ye mais i t'a bɔ fan dɔ o b'o de kɛ an y'o den wɔɔrɔ de san donc nin b'an ka armée classée comme une armée de pointe Musa kunun ko an ka Mali armée ka indépendance yɛrɛ yɛrɛ de dira an ma kunun awɔ ni L39 ninnu ye donc o tɛ den wɔɔrɔ ya dɔwɛrɛ bɛ yen n'o ye SU-25 ye o ye Sukhoi ye Sukhoi ka avion min bɛ ten n'u b'a fɔ ma Frogfoot o y'o ye ale Biélorussie y'ale san Ukraine y'ale san Bulgarie y'ale san Syrie y'ale san Mali ye a san mais Syrie autant tun bɛ ka Syrie ci Bachar ka dugu ci wagati min Rusiw ye den fila de feere Syrie ma SU-25 fila dɔrɔn o de ye guerre dɔnni yɛlɛma Syrie ni coalition de l'OTAN n'u ye échec kɛ SU-25 fila an y'o dɔ sɔrɔ o fila in dɔrɔn de ye guerre yɛlɛma Syrie Bachar fɛ yen an y'o kelen de sɔrɔ o kelen dɔrɔn ni jamana min tɛ teri ye diɲɛ sebatigiw la a tɛ sɔn k'a kelen si feere jamana si ma parce que a den kelen dɔrɔn bɛ se ka dugu wuli jamana wuli SU-25 den kelen b'an bolo n'an ja an bɛ se k'an dafɛ jamana in bɛɛ wuli n'a ye a den kelen donc c'est très stratégique guerre la pays bɛɛ tɛ sɔn ka nin feere ma dɛ pour que nin ka feere ma c'est la grande confiance ni danaya yɛrɛ tɛ hali ni diɲɛ wari bɛɛ bɔ nin tɛ d'i ma Mali Russie sɔnna ka o avion in feere Mali ma donc o tɛ 7 ye wa o mana fara L39 wɔɔrɔ la o tɛ 7 ye avion wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ min ma hélicoptère Mi-24P parce que an kana nata avion telimanw dɔrɔn nɔfɛ olu kɛlɛ type bɛ yen mais avion wɛrɛw bɛ yen minnu ye hélicoptère d'attaque ye ou bien hélicoptère de frappe ou bien hélicoptère de renseignement ou bien hélicoptère tactique an ka olu fana ɲini parce que armée de b'a dɔn u kan ka kɛlɛ kɛ ni fɛn min ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ telimani ye o telimani ye o dɔw bɛ yen minnu fana mago bɛ yen telimani tɛ se k'o baara kɛ donc Mi-24P ale avion polyvalent de ye polyvalent kɔrɔ ye i bɛ se ka mɔgɔ don a kɔnɔ i bɛ se ka kɛlɛ kɛ n'a ye parce que avion dɔw bɛ yen olu bɛ mɔgɔ ta dɔrɔn de kɛlɛkɛ avion hélicoptère mais ale polyvalent ye ale vitesse ye 260 km/h maintenant ale fana lance roquette mun bɛ mugujugu fili o 4 de b'a la lance missile anti-char o fana 4 de b'a la cɛ n'i y'o bɛɛ dabulu jɔ yɔrɔ kelen na k'o bɛɛ fili ɲɔgɔn fɛ canon min fana b'a la o ye 12,17 mètres o de bɛ ale la o de bɛ ale la 12,7 mm o de b'ale la o de b'a kisɛ fili gajagajagaja donc min bɛ mugu fili budu min bɛ misiri fili fiyewu olu de b'ale la donc i bɛ se ka bɔmu fana monter a la a bɛ bɔmu fili ka jigin yɔrɔw kan a bɛ se ka turupu fana ta cɛ 40 sɔrɔsiw la a bɛ se k'o ta ka n'o cun yɔrɔ la u bɛ opération commando kɛ u bɛ tila ka don a kɔnɔ u bɛ pan u bɛ taa i b'a fɔ an ye mura kɛ cogo min a bɛ se k'o kɛ o fila o ye joli 7 ani 2 ani 2 7 ani 2 o ye 9 de ye 7 o ye 9 ye Mi-8 N mɔgɔw ye o de ye ka ɲaga o la quoi o ye jɛmanba in de ye mun ye min photo ye min jɔlen don ta jɛmanba in ko k'a ma peindre fɔlɔ donc voilà donc ale ye fila de fana ye 260 km/h ale fana option bɛɛ komi Mi-24P canon min b'a la o ye 12,7 mm ye 4 lance roquette 4 lance missile o de b'ale fana la lance missile min don fɔ lance missile ATD anti-char 2 o de b'ale la donc ATD o de b'ale la o fana 260 km/h a ka vitesse ye o de ye a ka vitesse de croisière hakili la o ye 10 ani 1 ye parce que o fana ye fila ye n'u y'o fara 9 kan o ye 11 ye Kaza an y'o 1 fana san
Casa 295 o ye avion min ni a bɛ se ka mɔgɔ caman ta mɔgɔ 70 fɔ mɔgɔ 80 a bɛ se k'o ta o wagati la yɛrɛ armée de l'air tun b'a louer civil ma a bɛ taa Ɲɔrɔn a bɛ taa Sikaso an y'olu ye bon ale avion in fɛnɛ armée y'a ta don kɛlɛ la mais ni kɛlɛ tɛ yen armée bɛ se k'a di civil ma misali ni e Musa mago b'a la e bɛ taa demander armée fɛ bɔ k'a fɔ vraiment ci dɔ bɛ ne bolo a ci in ka gɛlɛn an tɛ se ka taa sira fɛ n bɛ taa sanfɛ armée b'a fɔ bon jamana ta don a tɛ jɛ i la mais a carburant i b'o sara i b'i ka mɔgɔw k'a kɔnɔ i bɛ t'i ka ci ɲɛnabɔ i bɛ segin ka na o armée ye Maliden bɛɛ de ta ye mais i b'a demande de kɛ armée de l'air la donc o bɛ yen mais sisan a bɛ sɔrɔsiw bolo ale fana bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ avion VIP ye chaise b'a kɔnɔ i b'i senw jan ou bien lit b'a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ avion médicalisé ye ni sɔrɔsiw bɛ banabaatɔw ta u bɛ se ka a yɛlɛma ka kɛ banabaatɔw ka lit ye u b'a kɔnɔna fɛnw yɛlɛma dɔrɔn u b'a ko ye banabaatɔw bɛ da kɔnɔ u bɛ taa donc ale fana b'an bolo o de bɛ avion dava avion 12 kunun min jirala an na maintenant ka mun fɔ ka danni kan o de k'a fɔ Mali yɛlɛmana sa dɛ parce que wasa de b'an bolo jija de b'an bolo ɲɛta de b'an bolo an ka armée bolo ɔ ninnu nali ani ninnu sɔrɔli Mali fɛ Musa o kɛlɛ de tun bɛ sen na o de nana ni embargo ye o de nana ni